Sibili joué kalo kile muga anduru samba flani muga ani woro DMS TV channel musoani choni yantuma ayo bismillah DMS TV sanfɛ foli anta no ban kan bagana la mebago bɛɛ lajɛlen mali kono ani mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati sele sanan da se an bi kunnafoni ba mani ka olu dɔw kulo kan an bɛ hakilina jigi ka bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoni kan ni na charle ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni ba mamulu ni ka olu dɔw kulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ ni aka mali fintigilakaw yɛrɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni cɛsiri bɛ opération kɛli la mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci walima o si latunu ka bɔ an ka mali jamana kɔnɔ na ni wale bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa min an malidenw n'an bolola fɛn an lakana ka se ka sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 min an ka état major général des armées ale bɔndi ka communiqué min kɔnɔ a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ko min an ka mali fintigilakaw ye opération baw yɛrɛ kɔni kɛ Kidali hali ni Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an ka mali fintigilakaw ye ni opération min kɛ ni région fila nin kɔnɔna na ko opération in ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔnɔna Kidali hali ni Kulukoro région kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 sufɛlɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati ko tasuma mɛnɛna camion citerne dɔ yɛrɛ kɔnɔna Keɲeba localité fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko tasuma ye mɛnɛni min kɛ ni camion citerne na k'a ma to kɔlɔlɔta ye ka d'a kan a kɛra sababu ye ni ka maa 3 bɔnɛ ani na ale ni ka maa 59 yɛrɛ kɔni jogi sosolokaliw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla wale in yɛrɛ kɔni kɔfɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye samiya ye o kɔni bɛ k'i sɛnsɛn ka don an ka mali jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ka sanga ni o wale in yɛrɛ kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min fɛnɛ an ka comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw yɛrɛ kɔni dɔgɔkun o dɔgɔkun olu kɔni bɛ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka kuma dɔgɔkun bilanw yɛrɛ kɔni kan an ka mali jamana kɔnɔna na o hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw ye olu ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ an ka centre de coordination et de gestion des crises yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni o ye SECOGEC yɛrɛ kɔni u ka o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na kabini samiya daminɛ fo ka na se an bɛ nin wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ma bila min yɛrɛ kɔni bɔra samiya yɛrɛ kɔni na jiwalanta ka min kɛra maa minnu joginna maa minnu bɔnna u ni na fo ka taa se so minnu yɛrɛ kɔni tiɲɛna ma min yɛrɛ kɔni an ka comité interministériel de gestion des crises ma u b'u da se u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min kɔni lakanako gɛlɛya o kɔni bɛ o yɔrɔ kofɔlen na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni région caman gouverneur yɛrɛ kɔni bɛ ka décision ta i ka fanfɛla la walasa ka se k'i ka région sigibaa maaw n'u bololafɛnw ka lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔni Kulukoro gouverneur ale bɔ n'i ka laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni tun bɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kalo kelen wɛrɛ yɛrɛ kɔni farala couvre-feu in kan nka kɔni b'a jira k'a fɔ ko couvre-feu yɛrɛ kɔni heure tɛ kelen ye Kulukoro région fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan Kulukoro localité yɛrɛ kɔni na yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen olu lakanako yɛrɛ kɔni ka fisa an bɛna da se nin bɛɛ lajɛlen ma ni ka olu ɲɛfɔ aw ye wagati laban yɛrɛ kɔni na ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a jira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye États-Unis k'ale bɛ fɛ ka na opération militaire dɔw yɛrɛ kɔni kɛ mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni ŋunuŋunu kan nin yɛrɛ kɔni ye alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔni kunnafonidilaw ye olu ye ɲininkali yɛrɛ kɔni tegu an ka mali ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔnɔna ni o ye Abdoulaye Diop ye o ɲininkali yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni an ka ministre des affaires étrangères ale kɔni bɛ walawalali kɛ malidenw ye nin ko in yɛrɛ kɔnɔna ko in kun n'a ɲɛ a b'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ cogo min jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la halisa min yɛrɛ kɔni an ka mali autorité olu kɔni b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni tajumafɛnw ka se ka don mali jamana kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni malidenw ye olu ka tajumafɛnbaw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna juma tɛmɛnen juillet kalo tile 24 san 2026 sɔgɔmada fɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati ko min yɛrɛ kɔni camion citerne 880 ani 80 yɛrɛ kɔni ko kɔni donna an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna n'a yirala k'a fɔ ko nin tajumafɛn yɛrɛ kɔni nakun de ye walasa ka se ka Bamako ale ni mali région tɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka tajumafɛnbaw ɲamɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoni ban de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na
Sanga ani wagati mi yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛ la Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni an balidenw n'an bololafɛnw ka se k'an ka lakana sabati o ko hukumu de la sanga ani wagati u bɛ opération kɛ jamana in fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci walimaw yɛrɛ kɔni silatunu min yɛrɛ kɔni Mali jamana o ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 min ka état major général des armées ale bɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin don ko fɔlen na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔn ye k'u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kulukoro ale ni Kidali région kɔnɔna na opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale jɛkulu maaw la ni région fila ninnu kɔnɔna na état major général des armées ka kɔrɔfɔla a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni opération nin yɛrɛ kɔni kɛra opération dugukoloko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na ko nin don ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la Kidali région kɔnɔna na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu JINIM ale ni FLA maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan dɔ kan Kidali ville fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔra kalama k'a fɔ fɛnɛ ko yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu maaw ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni bolimafɛn minnu falen don maramafɛn jugu la ko fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ka jamana lakɔlɔsili baaraw kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen banbaci wale mannu ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni ka ko min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu ma girin ka fara ku yɛrɛ kɔni kɛ o mɛnɛ renseignements yɛrɛ kɔni na ka jateminɛ yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni banbaci walimaw ye dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni sɔrɔlen de kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu ye faraku caman kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walimaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni ma yɔrɔ ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛni baara don banbaci wale jɛkulu maaw kunna ko nin don kofɔlen kelen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu continuera jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni fɛ ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na o kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu FLA ale ni JINIM maaw yɛrɛ kɔni ka maa dɔw kan Soribugu localité yɛrɛ kɔni na ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Kita cercle de kɔnɔna na ni yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Kulukoro région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni taara bɔ ni banbaci wale jɛkulu maa ninnu ni u ka bolimafɛnw yɛrɛ de kɔni ka ni localité kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔra nin ko yɛrɛ kɔni kalama u kɔni fɛnɛ ma girin tuguni ne ka faraku yɛrɛ kɔni kɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ ni ka renseignements yɛrɛ kɔni ɲini renseignements yɛrɛ kɔni kelen k'a tiɲɛtiya k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu JINIM ale ni FLA ka maaw de wɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu sɔrɔla ka faraku caman kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni ma nin yɔrɔ in na min yɛrɛ kɔni état major général des armées ale kɔni b'a yira k'a fɔ communiqué in kɔnɔna na k'alisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu bɛ opération de ratissage ale ni opération de reconnaissance yɛrɛ kɔni na ni localité fila nin yɛrɛ kɔni na walasa jaabi minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla opération in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se k'o bɛɛ lajɛlen don ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ n'a sɔrɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw nin yɛrɛ kɔ bɛ yen nɔ minnu ni sera ka kisi ka bɔ nin ko in na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu fɛnɛ si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na teliya la min yɛrɛ kɔni an ka autorité militaire yɛrɛ kɔni olu bɛ hakilisigi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'alisa u cɛsirilen bɛ opération kɛ la ni cɛsiri baara kɛ ko ɲuman ale ni kɛlɛ ɲɛdɔn yɛrɛ kɔni Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni banbaci walimaw ka se ka olu si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na wale bɛ kɛ sababu ni min yɛrɛ kɔni an malidenw n'an bololafɛn an ka lakana bɛ sabati an sigiyɔrɔw fɛnɛ na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min an ka état major général des armées ale wulimada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma k'alisa an ka continuer an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔma dɔn walisa an ka danaya ta ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ banbaci wale kɛlɛli baaraw la Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati ko camion citerne dɔ tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛna ale la Sansanto village yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ni Kineba localité tɛ tɛmɛ kilomètre 5 kan source locale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni camion citerne min yɛrɛ kɔni mɛnɛna nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'a ma to kɔlɔlɔ ta in ka d'a kan a kɔni yirala k'a fɔ k'a kɛra sababu ye ni ka maa dɔw bɔnɛw ni ale ni ka maa dɔw fɛnɛ jogi ko bila min yɛrɛ kɔni bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni camion citerne in ka mɛnɛni yɛrɛ kɔni na o de ye ko maa saba yɛrɛ kɔni sara wa maa 59 olu bɛɛ lajɛlen joginna k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 59 nin bɛɛ lajɛlen taara ni ka taa n'u yɛrɛ kɔni ye localité in yɛrɛ kɔni kɛnɛyasow la walasa maa ninnu ni furakɛli minnu ka kan u ka se ka da o kan cogo min maa nin yɛrɛ kɔni ni bɛ se ka kisi teliya la ko kabini laseli yɛrɛ kɔni kɛra ka yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye camion citerne dɔ ye ko tasuma mɛnɛna ale la nin localité in yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye localité in autorité administrative a lakana tigilamɔgɔw a protection civile ma fo ka taa se localité in sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen de ye u
fanga fara ɲɔgɔn kan ka intervention yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa min yɛrɛ kɔni ni camion citerne yɛrɛ kɔni mɛnɛni o kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni kana na bonya kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye hali n'a sɔrɔ maa dɔw bɔnɛnaw ni na ani ka dɔw yɛrɛ kɔni joki caman yɛrɛ kɔni sera ka bɔ nin wale yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ la ka da kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni camion citerne ale mɛnɛni yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni localité yɛrɛ kɔni autorité maaw ye olu kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa ko kɛrɛnkɛrɛnnen min nana kɛ sababu ye ni tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛna ni camion citerne na ka se ka o yɛrɛ kɔni dɔn ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ don natɔ la ni ɲɔgɔnna wale yɛrɛ kɔni kana kɛ Mali jamana kɔnɔna na bilen ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔ ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna k'o dabɔ ni camion citerne yɛrɛ kɔni ka mɛnɛni yɛrɛ kɔni na an bɛ nɔgɔya da dugawu dun kɛ ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ye samiya ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɔni bɛ ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni seli an ka Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min samiya yɛrɛ kɔni bɛ na ni kɔlɔlɔw ye an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la ni samiya yɛrɛ kɔni sera min an ka comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw ye olu kɔni bɛ ɲɔgɔn ye kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni ka sanko lahalayaw yɛrɛ kɔni jateminɛ ale ni kɔlɔlɔ min donna a la ka se ka jateminɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen na min fɛnɛ ye fɛɛrɛw ye k'o latigɛ walasa don nataw la ka camanba yɛrɛ kɔni bɔ san yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ seli la jamana kɔnɔdenw ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw ye olu kɔni u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ an ka centre de coordination et de gestion des crises yɛrɛ kɔni na ni o ye SECOGEC yɛrɛ kɔni ye an ka comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw ka don ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na o kɔni da taara se samiya donni ko la an ka Mali jamana kɔnɔna na ale ni fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni sigira sen kan walasa min yɛrɛ kɔni ye ji walankataw ye ka olu kunbɛn an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni seli ye comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw yɛrɛ kɔni ka rapport kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko juillet kalo tile 22 tɛmɛnen san 2026 ko don yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yirala k'a fɔ ko kabini samiya donna an ka Mali jamana kɔnɔna na fo kana se nin don yɛrɛ kɔni ma ko ji walankata ka kelen de yɛrɛ jamana kɔnɔ kaba pɛrɛn ka 5 yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ye fiɲɛba ye o ka 2 yɛrɛ de kɔni yira an ka Mali jamana kɔnɔna na kabini samiya yɛrɛ kɔni donna fo k'a bila juillet kalo tile 22 la san 2026 ko ni wale minnu yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na ma to kɔlɔlɔ tɛ ka da ka wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka maa wɔɔrɔ bɔnɛ ani na maa 11 yɛrɛ kɔni joginna wa so 19 yɛrɛ de kɔni binna wale min kɛra sababu ni ka degun se du 49 ma ni o bɛ bɛn bakurubaya la mɔgɔ 352 yɛrɛ de kɔni ma a kɔni yiralen don k'a fɔ ko maa hakɛ yɛrɛ de kɔni bɛ degun kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'o dabɔ ni wale min yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu b'u ka condoléances kɛ ni ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma minnu ka mɔgɔ somɔgɔ ni yɛrɛ kɔni tora nin na wa u bɛ hakilisigi kuma fɔ maaw yɛrɛ kɔni ye degun sera minnu ma k'o dabɔ nin na k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali autorités bɛ fɛɛrɛ latigɛ la walasa ka se ka dɛmɛ teliman yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nin don ninnu ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka camanba yɛrɛ de kɔni bɔ ɲina samiya yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ la min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu ye baara caman daminɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa min yɛrɛ kɔni ye samiya ye k'o kunbɛn cogo ɲuman na baara minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen an ka Mali jamana kɔnɔna na olu le min yɛrɛ kɔni an ka protection civile maaw ka équipe d'intervention yɛrɛ kɔni olu kɔni ka baaraw bɛ ka teliya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi comité de gestion des crises minnu yɛrɛ kɔni bɛ région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni renforcer la kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni wululu dingɛw fo ka taa se pont dingɛw yɛrɛ kɔni ma olu fɛnɛ nɔgɔw bɛ ka bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na so minnu yɛrɛ kɔni jɔn bɛ jitɛmɛsiraw yɛrɛ kɔni na o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka libéré fɛnɛ wa projet de ka sigida an ka faso ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali autorités olu kɔni kɛn bɛ ni ka brigade citoyen dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ni ji walankataw yɛrɛ kɔni kɛra ɲɔni min yɛrɛ kɔni ye an ka protection civile mais ɲani olu yɛrɛ kɔni bɛ na min yɛrɛ kɔni ni sigidala mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni olu bɛ dɛmɛ don kɛ ni ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités ye olu ye mesure wɛrɛw yɛrɛ kɔni ta o mesure yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bu kɛnbɛ ni ka sumanw fura fo ka taa se siliminɛnw yɛrɛ kɔni ma o kɛnbɛ ni ka olu yɛrɛ kɔni bila an ka jamana région yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ni degun yɛrɛ kɔni sera maa minnu ma région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ni suman ni fura fo ka taa se ni silifɛn yɛrɛ kɔni ma o bɛ taga di o maa ma ɲɔni dɛmɛ wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɛ na ko o ye comité de gestion des inondations o jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ sigin bɛ walasa olu ka se ka an ka jamana sanfɛ kalansow yɛrɛ kɔni ka ji walankata ko yɛrɛ kɔni kɔlɔsi kosɛbɛ wa sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni ye kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni olu bɛ cari an ka jamana sanko lahalayaw yɛrɛ kɔni kan an ka kunnafoni diso ale ni lakana bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka alerte di jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités olu bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko
conseil de sécurité mun yɛrɛ kɔni bɛ sen na ko jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'u labato ko ji walankata bɛ yɔrɔ mun yɛrɛ kɔni na an kana na se o yɔrɔw la ko ji bɛ tɛmɛ sira mun yɛrɛ kɔni fɛ an ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ an kana n'o yɔrɔ nun yɛrɛ kɔni giri an ka ji tɛmɛ siraw bɛɛ lajɛlen labila ko ni san yɛrɛ kɔni bɛ ka na an kana na taa jɔ yiri yɛrɛ kɔni kunna wa sanga ani wagati an k'an sɔgɔlen to kunnafonidisow yɛrɛ kɔni na walasa ni alerte yɛrɛ kɔni bilala san ko k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka bɔ o yɛrɛ kɔni kalama jamana kɔnɔna na. An ka Mali localité dɔw bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni lakana ko gɛlɛya o kɔni bɛ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ka sanga ni o wale nin yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni o localité nin gouverneur yɛrɛ kɔni olu kɛn bɛ ni ka décision ta walasa ka se ka o ka région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔni Kulukoro gouverneur ale ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni kun bɛ Kulukoro région kɔnɔna na k'a bɛna na kalo kelen wɛrɛ yɛrɛ kɔni fara ni couvre-feu in kuntagala yɛrɛ kɔni ka région in kɔnɔna na dɔ farali couvre-feu yɛrɛ kɔni ka Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko daminɛna kunu juma juillet kalo tile 24 san 2026 wa kun bɛ cɛ août kalo tile 22 nata in na san 2026 Kulukoro région fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa a kɔni yirala k'a fɔ ko ni couvre-feu in yɛrɛ kɔni ka sanga ni dɔ farali a kuntagala kan ko heure yɛrɛ kɔni fɛnɛ falenna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Kalabankɔrɔ Mande Sangarebugu Moribabugu Nabakɔrɔ Jalakɔrɔji Dogoduma commune fo ka taa se Kulukoro yɛrɛ kɔni ville yɛrɛ kɔni ma ko olu man yɛrɛ kɔni ka couvre-feu b'a daminɛ sufɛla 0 heure la ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 5 la ka sanga ni minute 30 yɛrɛ kɔni ko Kati Banaba Kangaba ale ni Kolokani ville yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni olu ka couvre-feu ye ko bɛ daminɛ sufɛla nɛgɛ kaɲɛ 23 de la ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 6 la ko n'a bɔra nin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko bɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔni fɛ ko o yɛrɛ kɔni tɔgɔ ma fɔ nin yɛrɛ kɔni na k'olu maaw k'a dɔn k'a fɔ k'u ka couvre-feu yɛrɛ kɔni b'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kaɲɛ 21 la ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 6 la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro gouverneur a b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye camion benninw yɛrɛ kɔni boli interdit ko ye Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko halisa o décision yɛrɛ kɔni bɛ to labaarali yɛrɛ kɔnɔna na ka da kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min mais kalo tile 15 tɛmɛnen de san 2026 décision in taara k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye camion benninw ye k'olu yɛrɛ kɔni kana na boli Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bilen ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko in yɛrɛ kɔni bɛ continuer Kulukoro fantan naani bɛɛ lajɛlen na i yɛrɛ kɔni ye Kulukoro gouverneur ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Kulukoro autorité administrative fo ka taa se a lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma a b'a laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ale gouverneur filɛ ni ka nin mesure min ta mesure yɛrɛ kɔni ka labato Kulukoro sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wagati laban nin yɛrɛ kɔni na ŋunŋunu kumaw yɛrɛ kɔni kun bɛ boli la an ka bɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'ale bɛ fɛ ka na intervention militaire dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop ale bɛ bɔ ni ka walawalali kɛ nin kunnafoniya yɛrɛ kɔni na malidenw ye alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 23 san 2026 nin kɔni don yɛrɛ kɔni na conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na conférence de presse min kɛ kun de ye walasa salon international de la défense et de la sécurité ni o ye BAMEX 2026 yɛrɛ kɔnɔ min nana kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na novembre kalo tile 9 ka taa bila novembre kalo tile 13 la san 2026 an ka Bamako kɔnɔna na o ko in yɛrɛ de kɔni lancement baaraw kun bɛ ka kɛ ni conférence de presse in senfɛ ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre des affaires étrangères ale kɔni bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin ni ŋunŋunu kuma nin yɛrɛ kɔni ma min bɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'a bɛ fɛ ka na intervention militaire dɔ kɛ Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka banbaci wale jɛkulu Jini min yɛrɛ kɔni kɛlɛ an ka ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni États-Unis autorité maaw yɛrɛ kɔni k'u ma lettre walima communication officielle foyi yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Mali autorité ma n'o communication in na o b'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka na intervention militaire dɔ kɛ banbaci wale jɛkulu Jini maaw contre la Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Mali autorité u t'a kalama wa États-Unis autorité maaw yɛrɛ kɔni ma cikan bila ka na f'u ɲɛna fɛnɛ min yɛrɛ kɔni Abdoulaye Diop a b'a yira k'a fɔ k'ale bɛ se ka bɛɛ lajɛlen hakili sigi k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité ye k'olu sigilen tɛ k'a fɔ ko fo mɔgɔ wɛrɛw kana na an ka jamana problème yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ ko Mali yɛrɛ de kɔni bɛ a ka jamana problème ɲɛnabɔ k'an sigilen tɛ k'a fɔ ko maa wɛrɛw bɛna n'a ɲɛnabɔ an nɔ la k'olu kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ ko kunnafonidiso caman yɛrɛ kɔni bɛ ka nin kunnafoniya in yɛrɛ kɔni cari k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis yɛrɛ kɔni k'a bɛ fɛ ka na intervention militaire kɛ Mali jamana kɔnɔna na banbaci wale jɛkulu Jini min yɛrɛ kɔni kɛlɛli ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ko wa olu kɔni fɛnɛ y'a ye bɔlɔlɔsira caman de kan an ka ministre des affaires étrangères
ka kɔrɔ fɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Mali yɛrɛ kɔni k'ale kɛmɛ ni ka stratégie minnu sigi sen kan walasa ka se ka jamana lakana yɛrɛ kɔni sabati ko Mali ka stratégie ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sinsinnen don an yɛrɛ fanga an ka cɛsiri ale ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ de kɔni kan ko an kɛmɛ ni kan jigi da olu yɛrɛ de kɔni kan n'o tɛ an jigi dalen tɛ maa si yɛrɛ kɔni kan an ka jamana lakana sabatili ko yɛrɛ kɔni na ko ɲani Mali k'i jigi da maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan Mali jigi dan bɛ a yɛrɛ de kan fɔlɔ ko Mali jigi dan bɛ a denw yɛrɛ kɔni ka hakilinajɛya a ka ressources a ka force de défense et de sécurité fo ka taa se a yɛrɛ sew yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jigi dan bɛ olu yɛrɛ de kɔni kan ɲani k'a fɔ k'a b'a jigi da maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni kan Abdoulaye Diop ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko jɛɲɔgɔnya fɛn fɛn bɛ tɛmɛ Mali ni jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni la lakana ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni sigilen yɛrɛ kɔni don sariyaba dɔw yɛrɛ de kɔni kan ko mɔgɔ kɔni jɛɲɔgɔn i ni a ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ o kɛ o kɔni ye ko ɲani a ka fɔ k'a bɛna na ko kɛ o jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kan ka na jamana autorité ninnu yɛrɛ de kɔni ɲininka walasa ni jamana autoritéw yɛrɛ kɔni mago bɛ fɛn minnu yɛrɛ kɔni na u ka se k'o fɔ ye ko mɔgɔ yɛrɛ kɔni jɛɲɔgɔn tɛ wuli yɔrɔnin kelen ne ka na opération k'i ka jamana kɔnɔna na ko wajibi yɛrɛ de kɔni don a bɛ na i ka autoritéw de ɲininka n'a sɔrɔ i mago bɛ min yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni na ko initiative fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'o bɛ lakana ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko initiative kan ka kɛ an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni bonya ni baaraw de kɔnɔ Abdoulaye Diop bɛ nin jaabilin yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin ni ŋunuŋunu kuma yɛrɛ kɔni ma o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kunnafonidiso caman yɛrɛ kɔni kɛ bɛn ni ka a cari bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'a bɛ fɛ ka na intervention militaire yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔna na nka kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis autorité foyi yɛrɛ kɔni ma bɔ ni k'a fɔ kɛnɛ ka da yɛrɛ kɔnɔna n'a sɔrɔ États-Unis bɛna na opération militaire kɛ Mali jamana kɔnɔna na walima n'a sɔrɔ a tɛna n'a kɛ nin ko in yɛrɛ kɔni ye ŋunuŋunu kuma de nka min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre des affaires étrangères ale fana bɛ min dɔn ko in yɛrɛ kɔni a y'o de walawala jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ye ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ni aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma